El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka farasla dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke akaseka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo slamé do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali slamé bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be sega noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara slamé dine bulu fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe onabanta farautaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma misega sege ama tugomina ambo odugo ke ka faraslam nyuma bela jilenga dugoka alaka antlodo kibaru nyuma na Kabeni baraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadou Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma u bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Hôtel Lafia dagayɔrɔ bɛnnen don Sebare Bangetaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se dagabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i sen fa biribiri i ka hôtel Lafia ma gɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'o sen fa biribiri ka hôtel Lafia ma gɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bɛ fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula Segu janjo o banna pewu Kebajalo aw nana kabi kuru ni anw setɔ ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen na an na Segu kɔnɔna na n'a lamini bɛɛ lajɛlen na k'u bɛɛ fo maa maa taara festival AES dɔgɔkun na ani mɔgɔ wɛrɛw la Segu kɔnɔna na an b'u bɛɛ lajɛlen fo Segu baaraw olu bɛɛ lajɛlen k'u cɛra pewu ni an segilen ka na Bamakɔ i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na sa an ka faaba tɛ sa wa wulada in na
gouvernement ale ka same foli tun bɛ bi jamanakuntigi ye fanga ɲɛma n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye laɲini minnu bɛ yen baara minnu bɛ yen a ye ɲɛfɔli kɛ olu la wulikajɔ bɛna na se fɛn minnu ma a y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ yanni ka same foli kɛ sɔngɔ kura min n'o donnen don telefɔni ko la général de division Ablaye Mayiga ni ale yɛrɛ ye premier ministre ye ale ni Aluseni Sanu olu tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Keba Jalo ale min sɔrɔ ye bi primature la a bɛna na o da maaw tulo kan sɔngɔ yɛlɛ wɛrɛ Keba o ye an yɛrɛ kunnafonidilaw ye koyi olu ko Aki ye min kɛ ko sɔngɔw ka ca kojugu ko Aki k'a lajɛ k'a ka segin a kɔ a ye sɛbɛn minnu ta ko sarakanamali ma y'a ko la an na tila k'an da don la o conseil islamique bureau bɛ Bamakɔ kɔnɔ la n'a ɲɛmaa bɛ Sheikh Mohamed Makiba bolo ale taara Bamakɔ gouverneur fɛ yen u ka kumaw ye tali kɛ mun na olu jabala ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen man ka sigi Bamakɔ kɔnɔ na kalo ko la misiriw datuguli ko u da donna nin bɛɛ lajɛlen na babu olu senfɛ n'an bɔr'o la sa kɔkan kibaruyaw la wɔlɔfɔw ka maa minnu tun bɛ baara kɛ Faransi sɔrɔsiw ka yɔrɔ la Keba k'u labɛn k'u tatɔ don baaradaya la dɛ chômage k'u labɛn Donald Trump a ko k'a ni Putin kumana ko yaasa kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min na Ukraine kaw fɛ yen bi an ka jamana kɔnɔ baw olu tiɲɛni kɔlɔlɔ min bɛ ka wuli bi Keɲeba yan fan fɛ Keɲebakaw olu ye wele bila ka na an ye min sɔrɔ o la Keba an na nin bɛɛ lajɛlen na maaw tulo ka sɔɔni sisan e ka wuli ka jɔ o hukumu kɔnɔna na bɔlɔlɔ ale sanfɛ. Keba an bɔra Segu nka n'Ala sɔnna a ma Segu bɛ labɛnba la labɛn belebele premier ministre ale bɛ se juma don Keba n'a sera yen a bɛ taa maabaw bɛɛ lajɛlen fo ka don du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka foli kɛ fɔlɔ n'a bɔra foli la tuma min a bɛ taa réunion de cadre i b'o dɔn wa e t'o dɔn faso ka baarakɛla ɲɛmɔgɔ fɛn bɛ dugu in kɔnɔna na yen ale ni dugudentɔnw u bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ premier ministre ale kɛrɛfɛ u bɛ ɲɛfɔli kɛ Segu yɛrɛ ko bɛ cogo di nin waati in na o ye réunion de cadre ye n'o banna an bɛ taa juma na n'an bɔra juma na an bɛna tilelafana dun n'an ye tilelafana dun an bɛ sɔrɔ k'an kunda amarendaw kan an bɛ taa biriki fɔlɔ da fɔlɔ bulon biriki fɔlɔ n'o banna tuma min an bɛ sɔrɔ k'an kunda amarendaw kan ka t'o kurumo karili kɛ nka premier ministre Keba ti da Segu dɔrɔn kɔnɔna ma dɛ a kan ka taa fan wɛrɛ fɛ Segu baara n'a cogoya kama an n'o ko to yen fɔlɔ o tɛna fɔ maa ye nin waati in na ni Ala sɔnna a ma sɔgɔmada in na premier ministre ale n'a ka ministre Keba u bɛɛ lajɛlen u tun bɛ aso fɛ yen min ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la n'o ye présidence ye same foli o de tun bɛ yen same foli i b'a dɔn k'a fɔ ko ale kɛra laada ye bisa no o ye nin kalo in tile 10 ye février kalo tile 10 san 2025 Kuluba faama sigiyɔrɔ la sa gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen dafalen coyi u ni u ka ɲɛma n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye docteur Tanganani ale nana sa kana same foli kɛ ministre bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ ko laɲiniba minnu bɛ yen baaraba minnu bɛ yen bi gouvernement bolo Ablaye Mayiga a y'a da don o la k'o fɛsɛfɛsɛ a ko ale n'a ka gouvernement maaw kow daminɛna cogo min baara bɛ ka kɛ cogo min ye jamanakuntigi ale ka laɲini ye min ye CNT mɔgɔw olu bɛ mun nɔfɛ Keba ko bɛna na nin bɛɛ lajɛlen lajɛ jamanadenw bɛ se ka wasa sɔrɔ kow la cogo min ye général de division Ablaye Mayiga ye a ye tasibila kɛ ka taa se wolobasiri tabaw ma ani jamanaden minnu n'olu binna an ka jamana kɛlɛ kɔnɔna na same foli sa a y'o ta k'o ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma sabula a bolo nin waati ye a ka same fɔ a ye a yɛrɛ tɔgɔ la jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a n'a ka ministre mɔgɔw tɔgɔ la san 2025 k'ala k'a kɛ a so ka san ye a n'a ka denbayaw n'a ka baarakɛlaw n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen k'ala ka ɲinan san ja u la min ye premier ministre ale y'o fɔ ko min ye Jabaru Masa ye a k'a dɛmɛ a ka nin fasojɔ baara in na wulikajɔ ni cɛsiri n'a bɛ k'o kɛ yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min premier ministre a da donna min na o ye lakana ko ye ko kɔni gouvernement ko a ka wulikajɔ bɛna ɲɛsin o ma baara minnu kɛra o la dɔ bɛna fara o kan
minan minnu sanna minan kura wɛrɛw bɛna na san tuguni yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min a ko min ye jɛkulu marafatigiw ye bamaji wale ni wale kɛbaw ye k'olu dulonnen don yɔrɔ o yɔrɔ la u n'u bɔlɔ bɔ k'u bɛɛ lajɛlen kari ka u dakolonci k'u filenkolonci premier ministre a ko min ye u dɛmɛbaw ye a tɛ ɲinɛ olu kɔ koyi maa minnu b'u dɛmɛ na nin baara ninnu na a b'olu bɛɛ lajɛlen fo degunba minnu bɛ jamana kɔnɔna na bi gɛlɛyaba minnu bɛ yen olu na fɛɛrɛ ɲini o la i n'a fɔ a kun ɲinina cogo min na san tɛmɛnenw na yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min ye premier ministre tilala a ka laseli la yan'a ka tila kɛba a ko a b'a sinsin min kan maaw ni kan fɛn fɛn minnu ye u ka wulikajɔw bɛna na ɲɛsin o ma yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na ale tilalen jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goïta kɛba fɛn dɔ tun bɛ ka kɛ Segu aw b'o lakɔlɔsi dɛ u ye sɔrɔdasiw tɔgɔ masakere dɛ u ye wage ka général d'armée siɲɛ 120 ta Asimi u y'o kɔni ka général de corps animateur ninnu u tɛ foyi dɔ sɔrɔdasi jalako la wa minnu tun bɛ kɔrɛ la o minnu ko bi su in a bilalen don général de corps d'armée Asimi ka yamaruya kɔnɔna na général d'armée Maliki Jaw olu ka mɔgɔ n ka dora la yan kɛba u t'a ɲɛdɔn min ye aso ye ale ye général d'armée Maliki Jaw o ye général de corps d'armée Sajo ye corps d'armée an ka petipetini Modibo Kone ale fana ye corps d'armée ka sɔrɔ ka min ye Ismaël Wage faro ka olu 4 de corps d'armée kɛba général de division baro kɛlɛtigi bɛ o la Dawudu b'o la premier ministre bɛ o la ka taa se i yɛrɛ tɔma ma kɛba Sangare olu bɛɛ lajɛlen ye o ye général de brigade olu ka ca kosɛbɛ dɛ masa olu yɛrɛ b'o la n'an bɔra yen général d'armée Asimi ale ye premier ministre fo ka gouvernement mɔgɔw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la jamana yɛlɛmali baara min bɛ yen n'o bɛ sen na bi o bɛ se ka sinsin cogo min yɛlɛma hɔrɔnya a lakurakuralen a n'a baara minnu bɛ sen na min ye parti politigiw ye sa olu ka charte kura sigili sen kan kalata laɲiniw ni kalata baaraw ni sɛbɛnden minnu sigilen don sen kan jamana yɛrɛ bɛ se ka ŋunanfan kura sɔrɔ cogo min gouvernement k'a k'a ɲɛsin o ma dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli waleya minnu bɛ ka kɛ o kɔnɔna na jamanakuntigi ko k'a b'o ɲini yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na jamanadenw ka musaka ko n'u ka sɔrɔ kow k'olu sinsin adamadenw n'u bolominɛw jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ calatigɛ jɛkulu minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na ka ɲɛ min ye Asimi ye a y'i sinsin min kan kosɛbɛ o ye AES ko ye a ko AES o t'a bolo tulonna fɛɛrɛw ka ɲini o yiriwali baaraw bɛ se ka sinsin cogo min maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili la lakanako la jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw la a y'a ka kuma fanba kɛ o ye min ye jamanakuntigi ye a ye foli ni tanu ni ta ka ɲɛsin premier ministre ma a bɛ baara min na ni wulikajɔ min na su ni tile min ye a ka ministrew bɛɛ lajɛlen k'u fo ko yaasa u ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko ninnu na u ka sɔn k'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛba baaraba minnu kalifalen don o la olu bɛ se ka kɛ cogo min na jamanadenw ŋunanfan ye min ye degun bɛ se ka b'u kan cogo min na min ye général d'armée Asimi ye a ye o laseli kɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la bi min ye ministrew olu ka samɛ kɛnɛ kun don kɛba n'an bɔra Kuluba an bɛ taa Danganda la o tɛ de premier ministre ka baarakɛyɔrɔ tɛ Danganda yan e bɛ k'i ɲɛ ngɛrɛ bɔ ne na o la premier ministre ale ni ministre b'an ka musaka ko kunna kɛmɛ yɔrɔ ko mina premier ministre tun bɛ yan ale ye porte parole de premier ministre de l'administration territoriale porte parole du gouvernement o de la a tun bɛ yen sanu ale ye musaka ko ministre donc ni conseil de ministre banna premier ministre yɛrɛ de kan k'a ɲɛfɔ maaw ye mun ni mun de kɛra kalo in tile 5 n'o o bɛnna araba tɛmɛnen ma laɲini dɔ de kɛra sa ko ka wari ta maaw ka wagando an ka orange money la saga ndo an ka wagando kɔni tɛ o maa kɔni bɛ orange money n'a tɔ fɛn fɛn kɛ dɔ bɛ ta i kun ka di gouvernement ma kɛnɛ ka ɲi e ye kumakan min sɔrɔ premier ministre fɔlɔ tɛ kuma sanu laɲini nana cogo min sanu b'o ɲɛfɔ premier ministre sɔrɔ k'a tintin an ka jɛ k'u lamɛn e tun b'a kɛnɛ ka ye an y'a yira k'a fɔ gouvernement ka conseil des ministres tɛmɛnen na an ye ordonnance 3 ta ordonnance 3 ninnu bɛ tali kɛ taxation ninnu donc ka tali kɛ mɔgɔw ka nafolo la ni tɛmɛ sira dɔw ye donc an ko an bɛ conférence de presse kɛ bi ka ɲɛfɔli dɔɔni kɛ mɔgɔw ye u ka faamuyali sɔrɔ a la fɛn yɛrɛ
fɛn kelen b'a kɔnɔ an y'a kɛ mun kama nafa jumɛn b'a la la Tartop ye taxi de ye société minnu ka baara ye ka téléphone baara kɛ ou bien ka internet baara kɛ donc an y'a yira k'a fɔ société saba de b'an ka jamana kɔnɔ minnu b'o baara kɛ Malitel, Celitel ani Orange. Donc olu société saba minnu bɛ téléphone baara la an y'a yira k'a fɔ kɛmɛ sarada la an tun bɛ 5 de ta u ka chiffre d'affaires la, donc n'u ye feere kɛ u bɛ nafolo min sɔrɔ o de tɔgɔ chiffre d'affaires, donc u ka o feere in an tun bɛ kɛmɛ sarada la an tun bɛ 5 de ta o la pour que ka se k'o di trésor ma budget ma pour que ka se ka baara kɛ n'o ye, parce que an b'a dɔn jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ baara la i bɛ impôt dɔ sara, donc ninnu société ninnu tun bɛ impôt min sara u ka chiffre d'affaires kan o de tun ye 5% ye. An y'a ye k'a fɔ u tun bɛ 1% fana sara autorité min bɛ régulation kɛ n'a bɛ fɔ a ma AMRTP olu minnu ka baara ye pour que ka kɔlɔsili kɛ secteur la ka kɛ veiller ka se ka équilibre lana secteur kɔnɔ u tun bɛ 2% fana sara AGEFO ye pour que ka se ka infrastructure ka se ka kɛ jamana fan bɛɛ mɔgɔw ka se ka internet sɔrɔ, donc n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o tun ye 8 de ye kɛmɛ sarada la société ninnu tun bɛ 8 de sara, 5 de bɛ taa trésor la, 1 bɛ taa AMRTP la, tɔ 2 bɛ taa AGEFO la. An y'o de ta sisan k'a fɔ an n'u ka 8 sara u bɛna 10 sara sisan, donc au lieu que 5 ka taa trésor la 7 de bɛ taa trésor la sisan, donc AMRTP ta tora 1 na AGEFO ta tora 2 la. An ye a lase temps ma k'a da kun caman kan, a kun fɔlɔ ye an y'a ye k'a fɔlɔ yɛrɛ jamana bɛ bolo min kan bi an bɛ baara minnu kan ka kɛ an mago bɛ chaque fois ka taa lajɛ fan o fan ni mɔgɔ bɛ se ka tali kɛ pour que ka se ka baara kɛ n'a ye ka jamanadenw nafa ka baarakɛyɔrɔw nafa ka baarakɛyɔrɔw k'u développer an ka baaraw de, donc il faut k'an k'a lajɛ comment an bɛ se ka ressources sɔrɔ cogo min na ka se ka o budget baaraw kɛ. Je pense qu'an bɛ cɛmancɛ fanga min na laɲini kelen min b'an na o ye ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o sigi an yɛrɛ ma, o kɔnɔna la nafa min b'a la nafa ka ca. Je crois que n'an bɛ jamanadenw ka hɛrɛ ani cɛ taɲɛ a tɛ taa o souveraineté in kɔ, c'est que an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka segin an yɛrɛ ma. Depuis Mali yɛrɛ ye o miirina in ta aw yɛrɛ y'a jateminɛ a ma bɛn cɛ jamana caman ma, donc gɛrɛntɛ bɛ se ka bɔ fan o fan k'o ɲɛsin an ka jamana ma, o fɛɛrɛw bɛɛ tigɛlen bɛ fan bɛɛ, mais a ka kan fana an k'a fɔ tant que jamanadenw b'u ka hɛrɛ dɔn, tant que an bɛ kuma la jamanadenw fɛ, non a ka kan laɲini fɛn fɛn cɛ sabatilen don n'Ala sɔnna an bɛ se ka nɔbɔ o bɛɛ la. O tɛmɛnen kɔ conseil des ministres cɛ tɛmɛlen ministre de l'économie ye texte 3 k'o présenter conseil des ministres la, donc o texte 3 o tɛmɛlen, bon texte fɔlɔ je crois que ministre de l'économie yɛrɛ da magara la o ye compagnie opérateur téléphonique minnu b'an fɛ yen ka tɛ ka dɔ fara olu ka taxe kan, a fɔ depuis 2012 ni taxe donna sen na fɛn ma fara u ka taxe kan, n'a jateminɛ fana an ka sous région kɔnɔna la Mali de ka taxe ka dɔgɔ ni bɛɛ lajɛlen, n'a ma ɲɛ ko an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya min na la ka kan an y'a fɔ cogo min na an ka compter an yɛrɛ kan, donc dɔ farala o taxe kan, n'Ala sɔnna ma o musaka de b'a to cɛ san kɔnɔ jamana bɛ se ka miliyari 12 sɔrɔ. Maintenant taxe 2nan o ye ka taxe dɔ wɛrɛ bɛ yen k'o fara produit dɔw bɛ yen mais malo tɛ sukaro tɛ produit dɔw bɛ yen, mais an yɛrɛ ye minnu jateminɛ o ye o dulɔ, donc minnu bɛ dilan an fɛ yen ani minnu bɛ bɔ kɛnɛma, donc taxe farala o fana kan, donc san kɔnɔ o bɛ mun na se an ka jamana ma a bɛ taa miliyari 62 la, mais sabanan o tɛ taxe ye o ye redevance de ye, o ye jamanadenw yɛrɛ ka contribution nafa min bɛ o redevance la n da bɛna mago la kosɛbɛ, mais redevance min don n'a jateminɛ parce que n'a bɛ a bɛ problème kɔnɔna la ni solution nana a b'a jateminɛ solution min ka nɔgɔn ni bɛɛ ye mun yɛrɛ bɛ kun adamadenw n'a bɛ taa o solution de fɛ, parce que n'an ko k'an an sigi n tɛ ndogo la c'est que gɛlɛya ka ca, je crois que bin na problème yɛrɛ urgent mun yɛrɛ bɛ maliyɛnden bɛɛ tɔɔrɔ la o ye courant ko ye, ça c'est la crise énergétique, mais courant ko fɛn caman bɛ mun nana ni courant ko ye, je crois que EDM yɛrɛ ka baara kɛcogo o b'a la, mais fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔna la n'aw bɛ wele ko tarif social, c'est-à-dire qu'en 2001 autorité politique ye miirina ɲuman don
k'a fɔ vraiment jamanadenw sɛgɛn bɛ minnu kan olu ka courant ka se ka feere olu ma da nɔgɔman na mais malheureusement an ka jateminɛ k'a fɔ depuis 2001 fo bi courant kan ka feere mɔgɔ minnu ma da nɔgɔman na o groupe dɔ farala jama kan et que kɛmɛ sarada la bi n'an mana EDM yɛrɛ client ta ou bien EDM consommateur 70 o de bɛ o tarif social nin kan donc forcément EDM kelen i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ jago la parce que n'i bɛ jago kɛ jago dabɔra sɔrɔ de kama mais a kɛ i n'a fɔ EDM bɛ ka jago kɛ mais a bɛ ka fɛn feere a bɛ ka feere da mun na o da t'a to a bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ maintenant o perte in bɛ combler cogo di an ka jamana kɔnɔ perte in bɛ combler ni appui budgétaire ou bien subvention je crois que ɲinan ministre de l'économie yɛrɛ kan ka mun di EDM ma a bɛ taa miliyari 60 la mais fɛn mun don san o san dɔ de bɛ fara jama kan dɔ bɛ fara jama kan donc plus forcément EDM fana bɛ don degun kɔnɔna la mais o kelen tɛ n'a fɔ cogo min na baara min bɛ sen na ka mix énergétique ka se k'o réaliser ka bɔ pétrole ko ni carburant ni fuel la pour que au moins énergie courant ka se ka baser énergie solaire kan je crois que a yɛrɛ jateminɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ projet caman lancé la Safo b'o la yɔrɔ wɛrɛw b'o la Cakadugu ninnu bɛɛ b'o la ka se ka énergie solaire ka se k'o caya kosɛbɛ ani an ka baraji minnu bɛ yen a kɛra Manantali ye a kɛra Goyina ye ka se ka ligne de distribution dilan mun b'a to courant bɛ bɔ o baraji ninnu na ka na duguba kɔnɔna la je crois que o de b'a to vraiment EDM bɛ se ka courant feere da nɔgɔman na et puis petit à petit ni Ala sɔnna dɔɔni EDM bɛ bɔ pétrole ko ni. Ayiwa ni kuma tɔ n'Ala sɔnna ma sini an na fan wɛrɛw fana di aw ma wa a b'a bɛɛ lajɛlen dafalen fana sɔrɔ an ka page YouTube kan ni Ala sɔnna ma sɔɔni a kuma bɛɛ lajɛlen min fɔra bamanankan na an b'a bɛɛ lajɛlen da o tulo kan procureur min bɛ pôle économique kunna ale ye bataki bɔ bi k'a yira sa k'a fɔ ko kiiritigɛ tun bɛ kɛ cogo min na pôle économique bankun kan k'o falenna sisan juge 3 o de bɛ jɛ ka kiiritigɛ kɛ wa min ye kiiritigɛ ye sa k'a daminɛ mars kalo nata in na sa a bɛna kɛ siɲɛ 1 alamisa a bɛ kɛ pôle ale siège la Badalabugukaw fɛ yen hôtel dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen Américain ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen Golden Life o masuruna na k'u ka kiiritigɛ yɔrɔ min na kɛ yen o kɔrɔ sa dungo juguya ni yuruguyurugu kiiri n'a baara minnu kan ka kɛ olu bɛ tali kɛ fɛn o fɛn na nin waati in na fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ juge 1 de tun bɛ ka kiiri kɛ juge kɛra 3 ye wa a bɛ kɛ i n'a fɔ kiiritigɛ tɔw bɛ kɛ cogo min ɲɛ jaabi ale bɛ bɔ ka bin baaraw olu bɛ na kɛ pôle économique ale kɔnɔna na min ye u jabala ye Badalabugukaw Ala taara nin sigi anw kɛrɛfɛ tuguni Ala k'a ɲɛ ka d'a ma tɔn minnu bɛ yen ni olu ye kunnafonidilaw ka tɔnw ye olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko sɔgɔ faranga min kɛlen don akimaw fɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma sa k'olu ma jɛn n'o ye kunnafonidilaw ka tɔnjɛkulu baw belebele olu dɔw farala ɲɔgɔn kan ka bataki kɛ sibiri tɛmɛnen k'a yira sa k'a fɔ ko aki k'a ye ŋaniya min ta de ka dɔ fara musaka kan k'o ma ja olu ye o ma bɛn olu ma ko sabula aki y'a ta k'a sɔrɔ a ma sarangana kɛ u ko k'olu ka laɲini ye min ye sɔngɔ minnu bɛ yen bi n'o olu fɔlen don n'o bɛ sara o sɔngɔw ka lajɛ ko n'i y'a lajɛ sa arajo minnu b'an ka jamana kɔnɔ san 5 o san 5 arajo minnu bɛ yen n'olu bɛ wari ɲini ni arajo n'a fɔ ma ko arajo commercial olu bɛ $2 de sara san 5 o san 5 aki ye o bɛ komi ɲinini o musaka ye o ye min ye $10 ye u b'o sara yaasa u bɛ se ka ye bɔlɔlɔ fɛn siraw fɛ cogo min na nɛgɛ fiɲɛ fɛ cogo min na u ka kibaruyaw bɛ se ka tɛmɛ arajo minnu bɛ yen sa ni olu ye arajo tɔn arajo ye n'olu tɛ arajo commercial ye olu ta ye $1 olu b'o de sara min ye frais d'étude ye sa olu ka o bɛ bɛn $5 ma u ka frais d'étude ye $1 ye min ye ka se ka yɛlɛ fiɲɛ tulukalaw sanfɛla la sa o ye $5 ye ni waleya minnu taara aki fɛ sa n'o ye redevance ko ye a bɛ yɛlɛma falenw caman bɛ a kɔnɔna na min ye kunnafonidilaw ka tɔnjɛkulu olu ko k'u ma min faamuya ko n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ arajo san kuru kara kɔnɔna na aki ye olu bɛ min ye arajo commercial ye $1,150,000 olu bɛ o sara min ye arajo minnu bɛ yen n'olu ye mɔgɔw yɛrɛ ka arajo ye n'o ye associative ye olu ta ye $1,000,000 ye san kuru kara ko waati kelen na arajo minnu bɛ Nara Baɲangara Kidali Douentza k'olu ta ye 30 ye 150,000 u ko k'u m'o de faamuya
o danfara nana cogo di ani fana ko aki ye ni yamaruya fɛn fɛn kɛ ka nin décision fɛn fɛn ta k'a si ma sara olu la télévision ta kɛba télévision ni maa min bɛ yen ne b'a fɛ k'i ka droit sara sa télévision na o bɛ daminɛ minnu ye télévision commercial ye olu ta ye $20,000 ye télévision minnu bɛ sa n'olu ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka télévision sow ye i n'a fɔ confessionnel olu ta ye $1,10,000 ye jɛrɛ jɛkulu kunnafonidilaw tɔgɔ la u ko k'olu dabali yɛrɛ de bannen don aki ka nin waleya in kɛli la nin waati min na sɔrɔ tɛ yen wari tɛ sɔrɔ degun bɛ maaw kan aki kun kan ka jateminɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ gɛlɛya min yɛrɛ la kosɛbɛ kuran tɛ yen mɔgɔ tɛ ka se ka arajo tɛ ka se ka baara kɛ i n'a fɔ u b'a kɛ kɔrɔlen cogo min kɔrɔnfɛ arajo olu ko hali olu ka connexion ni u ka fɛnw sɔn olu m'o sɔrɔ olu bɛ 100 ni 200 de minɛ ka se ka u ka arajo k'olu kɛ ka kuran san ka kɛ olu kɔnɔ ka communiquer fɛnw kɛ wa fana kuran fana basigilen tɛ yɔrɔ si k'olu ka to ka nin wari kɔni sara k'a ka gɛlɛ nka u y'a ɲini sa aki fɛ keba fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kan u bɛ se ka dɔgɔya cogo min u ka sigi ka kuma yaasa u ni aki bɛ se ka taa sira kelen fɛ cogo min na sabula aki fana ale fana ka sariyakisɛ minnu b'a bolo nin ye olu lawaleyali de ye nin ye aki yɛrɛ sigi cogo a baarakɛ cogo keba nin y'o taa sira de ye donc kunnafonidilaw ka tɔnw olu kɔni y'a ko dɛnsa ka bɛn ni nin ye n'o tɛ cahier de charge fɛn min bɛ di mɔgɔw ma aki ka baara kɛ hukumu kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen dan tigɛlen don a kɔnɔ nka nin waati in na sɔrɔ tɛ yen gɛlɛya bɛ yen a bɛ se ka kɛ u b'a fɛ u ni aki ka sigi u ka kuma u ka bɛn fɛn dɔ kan min bɛ fo bɛɛ lajɛlen na o fana ye hakilina ɲuman ye hakili la k'a fɔ n'u taara o sira fɛ u na ɲɔgɔn faamu a kow kɛcogo la hali n'o y'a sɔrɔ yafama dɔw bɛ kɛ fɔlɔ kɔlɔlɔ wɛrɛ min b'an ka jamana kɔnɔ bi o ye sanubɔ ye sanubɔ degun a seren don kɛɲɛbakaw fɛ yen fo a bɛ ka bana bila maaw la an baarakɛɲɔgɔn dɔw olu ye kibaruya dɔw sɔrɔ ka se ka o jaw ta an ka jɛ ka olu filɛ ne ye Yakuba Kɔnɔta ye bi bi na n ye bozow ka ɲɛmɔgɔ ye Kɛɲɛba yan bon anw ye kodɔn k'a sɔrɔ an faw bɛ mɔni de kɛ an yɛrɛw ye wolola an bɛ balo mɔni de la n'i yɛlɛla nin ba in fɛ sisan ka taa i bɛ taa se yɔrɔ dɔ la bon Senegal bi ban bon a bɛ kɛ Mali Laginɛ i bɛ yɛlɛ o fɛ i bɛ taa Kɔnde sanfɛ a bɛɛ bɛ taa kɛ Laginɛ ne b'a bɛɛ dɔn ne ye mɔni kɛ nin bɛɛ la depuis an faw fo sisan ne bɛ mɔni na ba in anw bɛ tobili kɛ na an b'an ko a la an b'a min a la mais min ye ba in sɔrɔ sisan nin machine min filɛ nin ye chinois ka machine de don tobili bɛ k'a kɔnɔ yan u siyɔrɔ b'a kɔnɔ bari yɛrɛ de bɛ nin kɔnɔ quoi baara bɛ kɛ a bɛ sanu ko a yɛrɛ a b'a bɔ a yɛrɛ dɔw yɛrɛ ma nin ba in cɛ bɔnni dɔrɔn tɛ nin min bɛ falen mɛ kɔnɔ yan nɔ k'a daminɛ yan ka taa dabila an ni Laginɛ frontière la a bɛ 30 bɔ o ni machine ba min bɛ pelu kɛ k'a cɛ k'a ko fana n'o tɛ kelen ani daragi misɛnnin minnu fana bɛ yan o fana n'o tɛ nin bɛɛ ye chinois ka baara fɛnw de ye. Jin jeng ma waati min na nin bana kalite in d'anw sɔrɔ yan nɔ nin bana in d'anw sɔrɔ nin bɛɛ ye chinois nalen produit min bɛ ji in na dɛ bon se t'an ye n'an tɛ se ka ji in bila an bɛ sa yan de n'o tɛ an bɛ taa yɔrɔ jumɛn an gulo kun ye Mali faamaw k'a lamɛn o yɛrɛ ɲuman ko ka coronavirus kɛlɛ u yɛrɛ dɔ kiri o b'aw fɛ yan fɔlɔ an bɛna bɔ Mali kɔnɔ yan an bɛ taa ɲɛfɔ jɔn ye fɔ yɔrɔ t'an na ne ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ o ɲɛmɔgɔ ninnu an b'a yɛrɛ ka kule foyi n ka dɔ ma fara baara kan dɔ ma bɔ a la o kumana anw bɛna mun kɛ sisan an bɛna min kɛ wasa k'o de fɔ an ye o kumana an bɛ sina suɲɛni de kɛ yan i b'i to nin na walajugukɛbaa dɔw bɛna don i ni hakili cɛ bon Mali tɛ jamana basigilen ye hali bi bon ne bolo an u b'u kɔfilɛ fantanw na quoi n'i y'a ye Mali yɛrɛ dɛsɛ bɛ ka basigi a bɛɛ ye mɔgɔ tɔɲɔlenw mɔgɔ hakilijugutigiw bɛ taa ka t'u hakililajigiw d'ura ni ɲɛ tɛ taa fana i bɛ taa min n'u y'i nɛgɛ i bɛ far'u kan dɛ bon an t'o de nɔfɛ u k'a lajɛ ba in bɛ se ka lakana cogo min na u k'an dɛmɛ o la vraiment o bɛ diya n ye ko Mali sigilen bɛ sɛnɛ mɔni ni bagan mara bon n'a sigilen bɛ mɔni ni bagan mara kan sɛnɛ ni mɔni ni bagan mara kan o tuma nin cɛ ni ŋuɲɛ tɛ nin na ba yɛrɛ détruilen don k'a ban pewu ba yɛrɛ tɛ yen tuguni o kumana u ko sɛnɛ ni mɔni o kumana anw bɛ mun fɔ gouvernement ye sisan bon o kuma ye o kumana da de don a bɛ fɔ ten nɔ anw bolo bon tiɲɛ tɛ quoi n'i ko adamadenya fɔlɔ-fɔlɔ o ye ji de ye nin bɛɛ ye ji de ye i ko sɛnɛ o ye ji de ye i ko bagan mara o ye ji de ye i ko mɔni o ye ji de ye o kumana an bɛna mun kɛ na an ye kule yɛrɛ de fɔ fan bɛɛ quoi fɔyɔrɔ yɛrɛ de tɛ ne na tuguni fɔyɔrɔ tɛ ne dɔrɔn a banna n bɛ kɛ ni min fɔ na sɛbɛnmɔgɔw sera k'a mɛn
bon n bɛ se k'a fɔ dɔrɔn n jigi yɛrɛ bɛ ɲini ka misɛnya maliko yɛrɛ la quoi vraiment n jigi bɛ ɲini ka misɛnya maliko la sabu a fɔra de ko n'an kulela faamaw k'an lamɛn bon n'an b'a ka kule n'u taara k'an lamɛn mɔsiw yɛrɛ filɛ ne dingɛ kɔnɔ u yɛlɛtɔ tɛ nin ye e yɛrɛ an na yan vraiment an kulela an dɛsɛnna mali yɛrɛ dama tɛ mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ nin ko la an ye kule bɔ u k'an dɛmɛ mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ min yɛrɛ tɛ maliyɛn ye hali n'a kɛra faransi ye a kɛra yɔrɔ yɛrɛ n'u an ka dugawu kɛ kule a ka se ka lamɛn segu fɛrɛ kɛnɛ ka ɲina général de corps d'armée Israël Wage ale tun bɛ yen tiɲɛ don a kun taara sa caravane n'o ye bɛn ni keleya caravane ye festival saba ninnu farala ɲɔgɔn kan Maroc ta ni Mali ta ale ni Tumutu ta olu faralen ɲɔgɔn kan a taara o baara la o kɔfɛ a donna sugu kɔnɔ kiba foire Wage taara foire kɛnɛ na ka t'i ɲɛ damu wa a ye sanni fana kɛ bɛn ni kelenya basigi ni lafiya min ye foire kɛnɛ kan a y'o fɔ foire feerelikɛla fɛn fɛn bɛ yen a y'i tɛgɛ don dɔw bolo minan caman bɛ yen a y'i ɲɛda olu fana kan nafa minnu bɛ a la maa minnu yɛrɛ nana foire la n'u bɛ bɔ Burkina Ghana Côte d'Ivoire Sénégal ka taa se Rwandaw ni Libiw ma keba nin bɛɛ lajɛlen n'a ka minan bɛɛ lajɛlen n'a ka karajogo Ismaël Wage a donna bɛɛ lajɛlen na kelen kelen k'a minɛnw bɛɛ lajɛlen lajɛ k'i ɲɛda u kan ka foli ni tanu kɛ u ye yɔrɔ minnu na a sera ka sanni kɛ keba a y'o sanni kɛ fa minnu na sa ni a kɔni ɲɛ damu ye olu bɛ yen nka a mɛnna ditigiw kɛrɛfɛ dɛ i ka ditigi ninnu a mɛnna ye dɛ a n'olu mɛnna kuma na dɛ an bɛ dugawu kɛ sa faamaw olu yɛrɛ mana gɛrɛ seko ni dɔnko la tan n'u kumana a ka ca ala fɛ u bɛ fɛn caman faamuya Mali ale kɔnɔna na hali bi wolomasiri tabaw bɛ wuli ka jɔ la sabula bingali min kɛra o bingali ni maa 25 tora la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko wuli ka jɔ bɛ sen na min ye école de sous-officier fana bɛ Banamarakaw fɛ i b'a dɔn k'a fɔ cɛden dɔw kan ka taa don yen olu bɛ tali kɛ sa min ye dongo 6nan ye ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka laɲini ye sabula nin waati in na min ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ ni kɔni ye fonction publique sɔrɔ keba i bɛ taa don yen baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ministre min bɛ an ka sifinw olu ka ko bɛ min bolo a bɛɛ b'ale bolo nin waati ale kɔnɔna na Mali gouvernement ye bataki fana bɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a yira sa k'a fɔ min ye donibata mobiliw ye avril kalo tile fɔlɔ kɔni olu tɛna se ka don an ka jamana kɔnɔ tuguni maa kɛra n'u ka doniba ta walima k'i ka mobili falen k'a kɛ fɛn wɛrɛw ye a tɛna se ka jɛ tɛna se ka kɛ ni a ye cogoya si la avril kalo tile fɔlɔ Senegalikaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ Senegali ale ko Faransi ka minɛn cɛ Faransi général min bɛ yen n'o ye Ivo Unis ye ale kɔni y'a yira wɔlɔfɔw la sa ko min ye u ka cɛden minnu bɛ baara la olu bolo k'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ la san 2025 ko bɛ kɛ olu ka baara bannen ye pewu sabula kan minnu bɛ yen n'olu ye wɔlɔfɔ minnu bɛ baara k'a kɔnɔna na ko y'u ka baara bannen bataki a y'a ci min ye bataki ye fana a bilala bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira sa k'a fɔ ko maaw kɔni o y'olu ka baara bannen sabula Faransi ale bɛna n'a ka bɔlɔ bɔ ka taa n'a yɛrɛ ye maa minnu tun bɛ olu bɛ bɔ yen pewu sɔrɔdasi minnu bɛ Sudankaw fɛ yen n'olu bɛ faaba yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka yɔrɔ caman minɛ min ye général min nana an fɛ yan n'o ka furancɛla fanga ɲɛmaa ye ale ka cɛdenw don u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu minnu kɔni bɛ yen n'olu tun kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ maa caman na u ka faaba kɔnɔna na n'o ye Khartoum ye olu sera ka yɔrɔ caman minɛ olu la nin waati in na yaasa ka se ka maaw n'u bolominɛw k'olu la kisi Libikaw fɛ yen su 50 o de yera dingɛba dɔ kɔnɔna na sa Libi ale cɛncɛnfuga yɛrɛ kɔnɔna na su 50 in na sa a yera k'a fɔ ko min ye 19 kɔni olu jɔra ka mugu ci u la juma tɛmɛnen ka sɔrɔ k'olu fili dingɛ in kɔnɔna na n'o ye Kufra kɔnɔna ye u ka jamana worodugu ni kɛɲɛkɛyan fan fɛ sa waleya ninnu cɛjugu ninnu bɛɛ lajɛlen yera ye a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa baɲumankɛtɔ min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Albert ninnu olu de kɔni y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni taatɔ ni tungaranke dɔw ye u ɲɛ sugora nin ko in kan ye min ye maa minnu kɔni ye ni mugu jɔra ka mugu ci u la o ye maa 19 ye olu su bɛɛ lajɛlen bɛ dingɛ kelen in kɔnɔna na Kongokaw fɛ yen Burundi ale b'a fɛ ka dɛmɛ don Kongo ma min ye M23 ka se ka dan sigi a ka wuli ka jɔ la tuguni ale min kɔkɔrɔma donnen i n'a fɔ maaw b'a fɔ cogo min na Wuranda fɛ min ye jamana kɛɲɛkɛyan fanfɛla la sa RDC ale kɔnɔna na k'u yɛrɛ sɔrɔdasi dɔw bila ka taa juma tɛmɛnen o waati kelen na sa farafinna fanfɛ bolo min bɛ yen olu fanfɛ bolo farafinna tɔn dɔgilo min bɛ yen o fana tun bɛ lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na sa yaasa kɛlɛ o bɛ se ka dabila cogo min na Namibikaw fɛ yen Namibikaw ka jamanakuntigi min kɛra u ka jamana yɛrɛ tutigɛbaa ye n'o ye Sam Nujoma ye ale min yɛrɛ kɔni san 1999
ale kɔni ye yɛrɛma hɔrɔnya ta k'a di Namibi ma ala y'a ka kalifa minɛ a la sibiri tɛmɛnen cɛkɔrɔba a si tun bɛ san 97 la kɛlɛbolo kɔni a y'o baaraw kɛ min ye guerre tɛ guerre ye u fanfɛ bolo fɛ ye kɛlɛ kɔni suguya bɛɛ lajɛlen fo kana se fanga tali ma min ye san 1999 ani 99 ka taa se san 2010 ma ale y'o kɛ jamanakuntigiya la u ka jamana ale kɔnɔna na. Tanzanie ni Burundi olu bɛ fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye nɛgɛsira ye kilomɛtiri 248 k'o sigi sen ka sa u ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ musaka in kan ka taa se miliyari 2 a n'a kunkanfɛn ma min ye wari in ye sa u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko jamana fila in bɛna lajɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan sanu feere min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tɔnɔ minnu bɛ sɔrɔ la ka se ka waleya in k'ale kɛ yaasa u ka dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na. Faransikaw fɛ yen min ye Sidiki Jabate ale kɔni musaka dɔ k'o taara suɲɛ ale ka a kɔrɔmuso fɛ yen dolari wari euro wari o ba 40 tɛ sa wa keba a bɛ bɛn sefa ale $130 de ma wari in kɔni ye bɛ tali kɛ min na concert min kɛra samedi o wari tɛ dɛ Sidiki yɛrɛ tun ye tournée minnu kɛ a n'a tun ye ɲɔgɔn ye minnu kɛ a n'a ye lajɛ minnu kɛ a n'a ye fɛn minnu baara minnu kɛ o musaka de kun sarala ye a ka hakɛ de kun sarala ye a taara o bila kɔrɔmuso in fɛ yen sa tuma min na ale yɛrɛ kɔni kɛlen don ka arena in minɛ k'o girin maa dɔw ye banfulafinma don u kunna ka na don du in kɔnɔ sa wari yɛrɛ maralen don waganini min kɔnɔ k'o dakari ka yɔrɔ bɛɛ dakari ka musaka in ta ka taa n'a ye. Ɲɛɲininiw bɛ sen na ni ala sɔnna a ma min mana na bɔ a la Faransikaw ka parike fɛ an na o da maaw tulo kan. Donald Trump y'a yira bi k'a fɔ ko ale ni Vladimir Putin kumana nɛgɛjuru sira fɛ kuma o ye tali kɛ min kan o ye Ukraine ko ye. Ameriki jamanakuntigi y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni y'a fɔ Putin ye ko kɛlɛban ale b'o de nɔfɛ Ukraine jamana kɔnɔna nin waati in na min ye kow ye u bɛ se ka basigi cogo min teliya la a ko o y'ale hakilila ye irisi bɛ ka taa doni min kɛ nin waati in na Ukrainekaw fɛ yen ka taa kɛ bafa ni kilicɛ ye ko ale fɛla t'o ye k'a bɛ fɛ o ka dabila min ye Donald Trump ye keba a ko Putin ko k'ale yɛrɛ b'a fɛ maa fa ka dabila koyi Trump ko o y'ale sago ye ko wa fana k'ale yɛrɛ bɛ k'o de laɲini ko yaasa o ka se ka sɔrɔ. N'an seginna ka na so o conseil ale bolofara min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na n'o ɲɛmaya bɛ Mohamed Makiba bolo olu taar'u ka tɔndenw n'u ka tɔn kɔnɔmaw ka t'olu bɛɛ lajɛlen yira Bamakɔ gouverneur la n'o ye Ablaye Kulubali ye u ka kumaw ye tali kɛ min kan sa o conseil bolofara min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ko ale bɛ ka jabala ɲini jɛkulu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnya n'o kan ka sigi Bamakɔ ka kalo kow lajɛ k'u b'a fɛ o fana ka sigi sen kan u ka kuma kan fana misiri datugu kumaw bɔra a kɔnɔna na. Ibrahim Jawara ale tun b'a kɛnɛ k'a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Ayi ko bitɔn Kulubali ma fa duuru ale ma ɲɛfɔ ayi sogo tɛ e ma ɲɛfɔ banque i b'a ɲɛfɔ ye. Haut Conseil islamique du Mali district de Bamako an balima silamɛw Bamako district Haut Conseil islamique du Mali a k'a dɔn k'a fɔ kunu alamusa n'o bɛnna février kalo tile 6 ma le 6 février 2025 u y'u kunda ka taa Bamako gouverneur la cogoya min na gouverneur alhamdulilayi ka to ka bureau présenté a la a ɲɛmɔgɔba Sheikh Mohamed Makiba a n'a ka bureau mɔgɔ bɛɛ kunu alamusa sɔgɔmada fɛ 9h waati u bɛɛ tun bɛ gouverneur la cogoya min na u ka bureau ba in ka taa mɔgɔ présenté gouverneur la o tɛmɛnen kɔfɛ u ka plan d'action u bɛna baara min kɛ u y'o papier labɛn o dossier ba ka t'o présenté k'o di gouverneur ma nin kɛnɛ in ka sa Bamako district Haut Conseil an y'a mɔgɔw ye nin kɛnɛ in kan alhamdulilayi sɔgɔmada fɛ gouverneur a n'a ka cakɛda mɔgɔw u fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan an balimaw. Haut Conseil islamique du Mali ale ye tɔn ye tɔn min na sigilen bɛ Mali kɔnɔ cogoya min na ka kuma Mali silamɛw ani faamaw ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na a bureau suguw bɛ sen na fɛn min ye commune bureau ye u y'o bɛɛ sigi k'o ban alhamdulilayi Bamako district fana o fana bureau ba sigira nin y'a kalo damadɔ ye k'a ɲɛmɔgɔya kalifa Sheikh Mohamed Makiba la o la sa bɛɛ silen kɔni kɛlen ka kunu gouverneur la a k'a dɔn k'a fɔ u ye baara bɛɛ daminɛ ni kuranɛkalan ye. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. kuranɛkalan bannen sa Bamako gouverneur a ye kuma ta a ka dunanbaw k'u bisimila n'o ye Haut Conseil islamique mɔgɔw ye district de Bamako. A kana bɔ anw ye bi n y'o fɔ nisɔndiya koba de don an bolo
munna parce que a y'a yira an na k'a fɔ ko kelenya de bɛ yen. O tɛmɛnen kɔfɛ Bamako district au conseil président Cheikh Mohamed Makiba ale ye kuma ta k'a ɲini bureau mɔgɔ bɛɛ fɛ bɛɛ k'i présenter kelen-kelen gouverneur la. O tɛmɛnen kɔfɛ Makiba a kumana miniti 10 ani kɔ a ka kuma bolila fɛn min kan sa. Bamako problème la gestion des mosquées problème b'a la e yɛrɛ da bi caman na an yɛrɛw da bi caman na bi misiri min datugulen don Bamako kɔnɔ a ka ca kosɛbɛ misiri jɔra alabato de kama mais n'a datugura bon a datugulu kɛlɛw ni fitnaw de bɛ na ni a datugulen bon o gérer de bɛ anw ni aw de ni ɲɔgɔn cɛ donc mais a bɛ ka gérer cogo minnu na sisan an b'a ɲini a ka améliorer a ka ɲɛ ka tɛmɛ o kan ko an ni gouverneur bɛ ɲɔgɔn kalama ni misiri ko mankanw nana yanni misiri ka datugu yanni alimami ka wele misiri kɔnɔ ma alimami wele k'u fɔ ko wɛrɛw la mais misiri kɔnɔ mankan kɔni an ni baba gouverneur k'an fanga fara ɲɔgɔn kan gouverneur bɛ kɛ effort minnu k'an na an b'a dɔn ale yɛrɛ daba caman na a sɛba caman na a b'a dilan an b'a bɛɛ kalama donc mais an b'a ɲini sisan nɔ ko déjà district bureau bɛ yen a ka kɛ cadre dɔ ka créer anw ni gouverneur ni ɲɔgɔn cɛ an k'a lajɛ misiri minnu datugulen don Bamako kɔnɔ cadre ka se ka créer an bɛ se ka échanger cogo jumɛn u bɛ se ka dayɛlɛ misiri ko mankan ninnu alimamiw fana ka interpellation ninnu cogoya misiri ko mankanw kɔnɔna na an ka o fana lajɛ o fana bɛ se ka dilan ka bila bonya minɛn dɔ kɔnɔna na cogo min an ko an b'o fana ɲini monsieur le gouverneur fɛ ani laban o y'an ka commission nationale d'observation de la Lune commission Lune bon an b'a ɲini toujours olu fana ka baaraw cogoya la condition bɛ se ka améliorer cogo min ni sigi kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka kɛ an ni gouverneur fɛ a n'a baarakɛɲɔgɔnw. An balima silamɛw Bamako gouverneur a ye sɛbɛnni kɛ alhamdulilahi rabil alamin Makiba kumanen kɔfɛ kuma seginna ka di gouverneur ma gouverneur kumana a k'a ye kuma ninnu lamɛn alhamdulilahi rabil alamin. Ne tɛ se ka bɔ a bɛɛ kalama a kana yiran de ou bien ka fɔ ko n'a sɔrɔ a bɛ samɛ ka ko dɔ ye ka fɔ k'a tɛna fɔ ne ye n'a y'a fɔ ne ye dɔrɔn an b'a dilan ɲɔgɔn fɛ parce que ne b'a dɔn ne kelen tɛ se ka dilan ne kɔni ye ɲɛmɔgɔ ye mais aw ka dɛmɛ o de b'a to ne ka baara bɛ ɲɛ c'est ça donc vraiment je suis à votre disposition mun ye siège ko fana ye président da sera a ma an bɛ hakili jagabɔ kɛ. Nin sigiba in sa u y'a kuncɛ ni fatiyaba ye. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأهله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله An balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ Haut Conseil islamique du Mali ale ye tɔn ye a sigilen bɛ Mali fan bɛɛ la Mali région bɛɛ la alhamdulilayi fɛn min ye région bureau ye u y'olu bɛɛ renouveler k'u président sigi commune fana bɛɛ kɛra k'a ban pewu district de Bamako u y'o fana kɛ nin y'a kalo damadɔ ye ni k'o ɲɛmɔgɔya di Cheikh Mohamed Makiba ma a tɔ tora min ye sa o de ye bureau ba yɛrɛ sigili ye n'o ye Haut Conseil national an balima silamɛw o bureau sigi u tun y'a bolo da nka u y'a bɔ a ma ka da gɛlɛya dɔw kan inshallah an bɛ dugawu kɛ ala k'o don fana yira an na aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wassalamu alaikum. Cawara an b'i fo nin b'i dan sigi an ka biw la dɛ kibaruya la Kibajalo ye kibaruya minnu labɛn aw ye yaasa ka se k'a sɔrɔ sɔɔni sisan an bɛna na an kɔ don ɲɔgɔn na nka an b'a fɔ aw ye premier ministre ale baro sigi min kɛ a bɛna n'o sɔrɔ an ka YouTube sanfɛ a dafalen kuma fɛn fɛn fɔra ye bamanankan na ale ni ministre Sanu fɛ Kibajalo ale tun b'o ko kɛnɛ kan a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma ala ka dugu ɲuman jɛ.